Fura min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele yalala fura ni dɔw b'a wele duguma fura dɔw yɛrɛ fana b'a wele kare kɔnɔ fura n'a bɛ wele tubabukan na les médicaments de la rue olu ye furaw ye minnu bɛ kɔlɔlɔ caman de lase adamaden ma a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ furaw don minnu kanunen don an fɛ yan nɔ kosɛbɛ a yira k'a fɔ san o san yalala fura in bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ 100,000 k'o de bɔnɛ a nin na farafinna e ka dɔn k'a fɔ furaw don fura mun n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase ma wagati bɛɛ lajɛlen na walasa ka kunnafoniya bɛɛ dafalen sɔrɔ yalala fura in kan e k'i jija ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna. Ne tɔgɔ ye Usmani Yaya Ture ne ye dɔgɔtɔrɔ ye ani bɛ mɔgɔw dege kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na yan tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ ani ka kunnafoniya ɲuman dafalen d'e ma walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na. Yalala fura yɛrɛ ye mun de ye? A bɛ fɔ fura minnu ma ni yalala fura n'a bɛ fɔ tubabukan na les médicaments de la rue olu ye furaw ye fura min n'a bɛ feere ka sɔrɔ jamana ka yamaruya kan tɛ fura minnu n'a bɛ feere ka sɔrɔ jamana kɛlen ka yɔrɔ minnu jɔ walima yɔrɔ minnu jɔlen don a feereli kama ni a furaw tɛ feere o kɔnɔna na furaw don a bɛ sɔrɔ yɔrɔ caman na u bɛ feere sugu kɔnɔnaw la u bɛ feere kare kɔnɔnaw la u bɛ feere da ni daw hali butigi dɔw bɛ yen nɔ i bɛ se ka fura ninnu feeretaw sɔrɔ o kɔnɔna na i bɛ se ka fura ninnu na i bɛ se ka a sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a la dimidalanw funujigilanw antibiotigiw a suguya caman i bɛ se k'olu sɔrɔ o fura ninnu na nka mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ fura ninnu kɔlɔlɔw de bɛ a la ka da fura ninnu yɛrɛ dilan cogow kan san 1950 yalala fura ninnu y'a daminɛ ka fanga sɔrɔ dɔɔni dɔɔni nka san 1970 yalala fura ninnu ye fanga sɔrɔ o wagati de la kosɛbɛ ka da kan jamana caman na jamana minnu ni se bɛrɛ t'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna furako nana gɛlɛya o wagati la kosɛbɛ ni furaw tun tɛ sɔrɔ fura caman taara rupture la o wagati o sɔrɔli tun ka gɛlɛn o wagati nana kɛ sababu ye ni yalala fura in n'a sanni n'a nana fanga sɔrɔ jamana caman kan nka san 1990 institution sanitaire olu y'a ɲini k'a fɔ u bɛ fu siri yalala fura ninnu feereliw ka fu siri a dan na walasa a feereliw bɛ se ka dabila ka da kan kɔlɔlɔ caman de bɛ yen nɔ n'a bɛ se k'o lase adamaden ma yalala fura ninnu i bɛ fura sugu bɛɛ sɔrɔ a la kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'u ta bɛɛ n'i ta kun don mɔgɔw b'a san cogoya sugu bɛɛ la dɔw bɛ yalala furaw san walasa ka dimiw da nka dɔw fana b'a san walasa u yɛrɛ bɛ se ka ɲa cogo min na misaliyala a fura dɔw bɛ yen nɔ ni dɔw b'a wele ko bobarabani muso caman b'o ta walasa bobara bɛ bonya u yɛrɛ bolo walasa u ka ɲa cɛw ɲɛkɔrɔ dɔw fana bɛ dafurukubani o fana bɛ yen dɔw b'o ta walasa u bɛ bonya sanpɛrɛn bɛ yen nɔ fatɔkɛnin bɛ yen a fura sugu ka ca cɛya furaw yɛrɛ fana caman bɛ a la ninnu furaw u feereli a ɲɔɲalen don an fɛ yan nɔ kosɛbɛ u bɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na sugu kɔnɔnaw kare kɔnɔnaw hali butigiw caman na i bɛ fura ninnu feeretaw sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ caman de lase adamaden ma nka mɔgɔ caman tɛ a dɔn mun de la yalala fura ninnu sanu halisa a bɛ ka kɛ an ka jamanaw kan a bɛ ka kɛ jamanaw la se bɛrɛ tɛ jamana minnu ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ yalala fura ninnu san ka da kan se bɛrɛ t'u ye u bɛ wari min sɔrɔ n'u y'u ka dumuni sɔngɔ b'o la k'u ka magoɲa wari b'o la fura sɔrɔli o bɛ kɛ baara ye a yira k'a fɔ fana caman fana bɛ yalala fura ninnu san ka da kan u t'a dɔn a bɛ min kɛ adamaden na u bolo ka ni farimasi la i bɛ fura minnu sɔrɔ yen ka ni o bɛɛ lajɛlen ye kelen ye n'o y'a dɔnbaliya ye fura ninnu sanni a bɛ ka ba sɔrɔ ka da kan furaw don a bɛ sɔrɔ nɔgɔya sugu bɛɛ lajɛlen na furaw don o bɛ sɔrɔ hali n'a sɔrɔ wari bɛrɛ t'i bolo i bɛ se ka fura ninnu sɔrɔ ka sɔrɔ dɔkitɛri m'i lajɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ foyi m'i lajɛ i bɛ fura ninnu sɔrɔ ka sɔrɔ hali ni ordonnance t'i bolo
kabini yen nɔ e kan ka dɔn k'a fɔ furaw don fura minnu tali man kan ka d'a kan e b'a ta e yɛrɛ t'a dɔn min b'i la e bɛ taa mɔgɔ min fɛ yen nɔ ni o bɛ fura feere ma o yɛrɛ t'a dɔn fura in yɛrɛ ye min ye fɔlɔ a kɔni ɲɛ bɛ ja min na kan a b'a sinsin o de kan ka fura in feere ma nka n'i y'ale ɲininka fura in yɛrɛ dilan don cogo min na ale tɛ se k'a fɔ e ye e fana bɛ fura in san o cogoya la ka taa ta e yɛrɛ t'a dɔn fura in fana ye min ye nka fura ninnu tali kɔlɔlɔ caman de b'a la walasa i ka se ka kɔlɔlɔ ninnu bɔyɔrɔ yɛrɛ faamuya i ka dɔn k'a fɔ fura minnu n'an b'a wele yalala furaw don a caman na u bɔyɔrɔ yɛrɛ dɔnnen tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fura dɔw i b'a sɔrɔ min sɛbɛnnen don a foroko kan walima dessin min b'a foroko kan i b'a sɔrɔ n'i ye fura yɛrɛ ta k'a lajɛ a kisɛ walima a ji i b'a sɔrɔ o ni o tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ fana a fura dɔw n'a fɔra ko min bɛ a kɔnɔ i b'a sɔrɔ fura yɛrɛ kan ka dilan ni fɛn min ye o dafalen tɛ walima o dafalen don fo ka tɛmɛ a dan kan furaw don minnu bɛ feere fana yɔrɔ caman na i b'a sɔrɔ u datiw yɛrɛ bannen don nka an b'a ye k'a fɔ caman bɛ yen nɔ hali dati min bɛ kɛ a kan n'a nana an fɛ yan nɔ u bɛ dati in falen k'a feere walasa mɔgɔw bɛ a san fura in bɛ dilan cogo min na a n'a bɛ feere cogo min na a dilan cogo ne y'o dɔn hali n'a sɔrɔ mɔgɔ min b'a san kɔrɔlen i tɛ sɔn k'a san tuguni ka d'a kan a bɛ dilan cogo min na dilan cogo ɲumanw tɛ u bɛ bila cogoya min na u yɛrɛ mara cogo min na n'i y'o fana dɔn i tɛ sɔn ka fura ninnu san i b'a sɔrɔ furaw don u bɛ kɛ gɔngɔn na wagati bɛɛ lajɛlen n'an b'a wele poussière u bɛ kɛ tilew la limɔgɔw bɛ sigi u la cogo sugu bɛɛ lajɛlen na u bɛ bɔn duguma u bɛ cɛ k'a kɛ minɛn kɔnɔ ka tila k'a feere tuguni o t'a bannen i b'a sɔrɔ mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka fura in feere ale yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka fura sugu min yɛrɛ feere o de ka ca kosɛbɛ mɔgɔ kalanbaliw mɔgɔ minnu yɛrɛ tɛ foyi dɔn hali u t'u tɔgɔ sɛbɛnlen dɔn i b'a sɔrɔ olu de bɛ fura feere la n'i y'u ka fura feere yɔrɔ lajɛ fura bɛ ka feere yɔrɔ min na yɔrɔ nɔgɔlen don ale yɛrɛ mɔgɔ min bɛ ka feere ale jɛlen tɛ a bɛ ka maga fura min yɛrɛ la fura in yɛrɛ tɛ bila cogo ɲuman na caman b'a feere ka d'a kan u tɛ se k'a kalan n'o ye minnu b'a feere ka sɔrɔ u tɛ foyi dɔn hali u tɛ se k'u yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛnlen dɔn komi n y'a fɔ cogo min na n'u ɲɛ bɛ dessin min na foroko kan u b'a fɔ k'o de y'o fura ye ni cɛ kɛlen k'a kunkolo minɛ u b'a fɔ k'o ye kunkolodimi fura ye n'a kɛlen k'a kɔnɔ minɛ u b'a fɔ k'o ye kɔnɔdimi fura ye n'a kɛlen k'a kɔ minɛ u b'a fɔ k'o ye kɔdimi fura ye nka kɔlɔlɔ min bɛ sɔrɔ mun fɛ nin bɛɛ bɔlen kɔfɛ i b'a sɔrɔ hali ni fura don n'a fɔra a kan ka ta kisɛ kelen n'a dilanna dilancogo ɲuman na k'a fɔ jamana yɛrɛ y'a dɔn i b'a sɔrɔ a man ka tɛmɛ kisɛ kelen kan nka i b'a sɔrɔ mɔgɔ min b'a feere ale yɛrɛ t'a dɔn fura sugu min yɛrɛ don n'e nana san e fana t'a dɔn a bɛ se k'a fɔ ye k'e k'a ta kisɛ 2 sɔgɔma kisɛ 2 su fɛ walima kisɛ 3 sɔgɔma kisɛ 3 su fɛ k'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a dilanna ka ɲa a bɛ minɛ cogo ɲuman na a man ka tɛmɛ kisɛ kelen kan olu bɛ kɛ sababu ye ni a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye adamadenw ma u ka kɛnɛya la a kɛra sababu ye ka bana caman bila adamadenw na don o don mɔgɔ dɔ bɛ bɔnɛ a nin na ka sababu kɛ yalala fura ninnu ye a bɛ kɛ sababu ye ka dusukundimi bana k'o bila dɔw la n'o ye problème du cœur ye a bɛ kɛ sababu ye ka insuffisance rénale k'o bila dɔw la a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ ka fana perforation gastrique k'o bila dɔw la a yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye fana ka biyɛndimi bana k'o bila mɔgɔ caman na an yɛrɛ bɛ min ye kosɛbɛ fana mɔgɔ caman bɛ biyɛndimiw sɔrɔ u bɛ nin kɔlɔlɔ ninnu sɔrɔ u farisogo la u yɛrɛ t'a dɔn a sɔrɔla cogo min na nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ yalala furaw de ɲɔ don walima u bɛ fura ta u yɛrɛ tɛ fura min yɛrɛ hakɛya dɔn min fana b'a d'u ma o yɛrɛ fana t'a hakɛya dɔn nka o n'a ta bɛɛ nin feereli yalala fura ninnu feereli a ɲɔɲalen don an fɛ yan nɔ kosɛbɛ jamanakɔnɔdenw b'a san jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fana ɲɛ bɛ a la nka halisa fura in bɛ ka san a bɛ ka feere don o don a bɛ san fana don o don ka d'a kan mɔgɔ caman b'a san u t'a dɔn ko kɔlɔlɔ minnu b'a la i b'a fɔ n fɔra ka minnu fɔ sisan nɔ kɔlɔlɔ wɛrɛw yɛrɛ b'a la ne yɛrɛ bɛ se ka minnu sɛbɛntiya i b'a ye mɔgɔ caman an fɛ yan nɔ paranti ninnu walima dɔrɔgutala ninnu u bɛ fura ninnu caman san k'u ta i b'a fɔ tramadolu i b'a fɔ
diazepam a tɛ komi olu furaw man ɲi minnu bɛ feere pharmacie la n ka t'olu ma olu ko tɛ a yalala fura minnu bɛ feere n'a bɛ feere cogo jugu la u b'olu san sɔgɔ damatɛmɛja la k'u ta i bɛ dɔw yɛrɛ sigilen i b'a sɔrɔ u bɛ boli la moto sanfɛ walima i b'a sɔrɔ u bɛ sotarama ɲɛfɛ u bɛ da la u bɛ bɔ ka bin u yɛrɛ ma dɔw yɛrɛ jɔlen bɛ to u bɛ seri ka bɔ ka bin u yɛrɛ ma nka caman n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ intoxication de don i b'a sɔrɔ u ye fura ninnu ta fo k'a dama tɛmɛ nka u b'u ta u bɛ fura ninnu ta walasa u bɛ se ka fanga sɔrɔ u ka baaraw la u fanga kan ka dan hakɛya min na f'u ka tɛmɛ o kan o bɛna kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ caman de lase olu ma a bɛ mɔgɔ caman bɔnɛ a nin na fura minnu bɛ sanna don o don minnu b'a san olu bɛ k'a san ka sɔrɔ u tɛ nin bɛɛ kibaruyaw kalama a la jamana fana n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye olu ɲɛ b'a la a bɛ don a bɛ feere fana ka sɔrɔ kɔlɔlɔ caman de b'a la e ka dɔn k'a fɔ yalala fura in a bɛ se ka kasara caman de lase e ma i ka kɛnɛya sira fɛ ni o bɛ se ka kɛ sababu ye a dɔw la ala bɛ se k'i bɔnɛ i nin na ka sɔrɔ furaw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la n'an b'u wele DCI Dénomination Commune Internationale olu furaw u sɔngɔ ka nɔgɔn ka sɔrɔ dagɛlɛmanw tɛ i bɛ se k'u sɔrɔ ni wari fitinin bolo i ka t'o san o ka fisa i ka taa yalala furaw san n bɔra ka kɔlɔlɔ minnu fɔ sisan o tɛ se k'e sɔrɔ cogo si n'i hakili to i ka fura tataw la i k'a dɔn k'a fɔ i kan ka fura san yɔrɔ min na i kan k'a dɔn i kan ka fura sugu minnu ta i kana fura ta cogo si ka sɔrɔ i ma taa kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ k'i lajɛ o lajɛli kɔfɛ i bɛ se ka fura ta mɔgɔ caman bɛ yen nɔ bi u ɲinɛnen don u yɛrɛ ka kɛnɛya kɔ n'i ye mɔgɔ caman ɲininka u b'a fɔ ko fɛn wɛrɛw de ka gɛlɛn ka tɛmɛ kɛnɛya kan ka sɔrɔ foyi o ma fisa ni kɛnɛya ye dugukolo sanfɛ ka d'a kan nin kelen de bɛ adamaden na caman bɛ yen nɔ u bɛ kariya ka sow san miliyɔnw na ka mobiliw san miliyɔn na ka wari tiɲɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka taa bazɛn riche san 10,000 10,000 ni kɔ 20,000 nka n'a fɔra k'u ka 10,000 don u yɛrɛ furakɛli la o bɛ gɛlɛya u ma kosɛbɛ walima ni min yɛrɛ 20,000 don a yɛrɛ furakɛli la ka walasa ka nin kisi i b'a sɔrɔ u bɛ fan bɛɛ kɛ mankan ye k'a fɔ k'ale wari caman bɔ i bɛ fɛn o fɛn san n'i yɛrɛ bolo ko valeur b'a la valeur tɛ se ka k'a si la ka tɛmɛ e nin kan ka d'a kan e nin o de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ni min ni lakisi ka i hakili to i ka kɛnɛya la n'e taara k'a to yen nɔ n'ala y'i ka kalifa minɛ i la mɔgɔ wɛrɛ de bɛna ta i kɔfɛ k'u mago ɲɛ a la hali n'a sɔrɔ mɔgɔ min man di ye o b'a yira k'a fɔ foyi tɛ e ka kɛnɛya bɔ kɛnɛya foyi t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ foyi tɛ a sɔrɔ fo ne y'i hakili to a la wari ni fitinin min b'i bolo i kan k'a dɔn i k'i yɛrɛ ni kisi cogo min na ni o wari in ye i k'i yɛrɛ kɔlɔsi furaw ma fura min n'i t'a bɔ yɔrɔ dɔn fura min ni mɔgɔw b'a feere o tigi yɛrɛ fana t'a bɔ yɔrɔ dɔn walasa ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ n bɛ min ɲini jamana tigilamɔgɔw fɛ u ka furaw sɔngɔ nɔgɔya u ka nɔgɔya kɛ jamana kɔnɔdenw ma u bɛ se ka don assurance maladie la cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a ka kɛ da la fantan jamanaw bɛ se da min kɔrɔ n b'a ɲini u fɛ halisa minnu bɛ yalala fura ninnu feere n'u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ walasa a feereli bɛ se ka dabila o b'a to bana kɛtaw bana sɔrɔtaw mɔgɔ sataw dɔ bɛ se ka b'o la cogo min na an ka jamana kɔnɔ walasa an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na ka d'a kan jamana si tɛ se ka ja ka sɔrɔ ni jamana kɔnɔdenw n'u ma kɛnɛya ɲuman sɔrɔ jamana si tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ ye banabagatɔ ye walasa o bɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ cogo si la fo jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u bɛ ka min kɛ o ye belebeleba ye nka halisa an b'a ɲini u fɛ n ye minnu fɔ sisan u k'olu waleya walasa fantanw fana bɛ se ka fura sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye i k'an bɛn o la sibiri natɔ an bɛna kuma sinzan kan